lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye marisi kalo tile 22 san 2026 bi ye marisi kalo tile 22 min ye o marisi kalo tile 22 bi bɛ kɛ a san 35 ye don dɔ kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan u ko ma ko juma finma n'o ye vendredi noir ye o san 35 ye bi ye tasibila kɛra colonel major Asaba Jalo fɛ Musa Gino sɔni a bɛna ale sɔrɔ ale bɛna ɲɛfɔli k'a ye ka miirinajigi kɛ ka kɛ ni don in ye ndegendugukaw fɛ yen ko gazi a yera ye dugudenw ye ɲɛfɔli k'a ɲɛna la yani ani ɲɛmaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugudenw ye min ye an na o yira la wolomasiri tababu ka wulikajɔ la hali bi maa 12 sera ka olu bɔ bolo la min ye Sonɛfu kari dɔ ani mɔbili dɔ ka se k'o fana bɔ bolo la Bamanjɔle kɛba maa 40 ɲɔgɔnko k'olu bɛɛ lajɛlen fa u ka wulikajɔ senfɛ Kayi ale ni Ɲoro mara kɔnɔna na yɛlɛmani ale duguw lamini na wulikajɔ bɛ senna halisa armée bolo kununko o tun ye Kidali ta ye maa 10 ɲɔgɔnko u y'olu bɔ baara la ye maramafɛn min b'olu bolo k'olu bɛɛ lajɛlen halaki an na an da don o la CIS ale bɛ labɛn belebele la labɛn belebele min npogotigi minnu bɛ n'olu ye kalan kɛ ka tɛmɛ CIS kɔnɔ 200 olu weletɔ don kari nata sibikaw fɛ yen baara bɛna kɛ cogo di an na an da don o la Abe Noel Bernal ale fana kɛra diocèse min bɛ Sikasokaw fɛ o ɲɛmaa ye minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna a ye tanuni ta ka ɲɛsin ale ma farikolo ɲɛnajɛ san dolati banna Esad Malien ka 2 Mamelodi Sundowns ka 0 nka t'a la Mamelodi Sundowns ale tun ye se sɔrɔ fala ye 3-0 o b'ale bila ɲɛ ka taa demi-finale tɛ de quart de finale ni bɔra o la bɛ taa demi-finale de la dɛ olu bɛ taa demi-finale la Esad ka tulo a bɛ dan nin yɔrɔ in na yan sɔɔni sisan an bɛna a bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Falayi bi ye tasibila don ye bi ye miiri don ye bi ye hakililajigi don ye nin don in sunkalo kɔnɔna kun don o y'a sɔrɔ mankanw wulila kabini janvier kalo Musa Tarawele nɔfɛ nka musow ni denw olu sen nana don a la i b'a dɔn musow bɛ ko o ko la olu t'o minɛ tulonkɛ la min ye musojɛkulu minnu tun bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan ka Badilabugu pɔn k'o tigɛ ka na se a b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko monument de martyrs yɔrɔ Falayi yan ka di yen o y'a sɔrɔ INPS kogo ka suru tancogo la Falayi anw baw y'u pan nka mugu a ma kɛ fosi ye yen o bɛ ka ci ye tuma min o y'a sɔrɔ Bamakɔ fan caman ka kala sun tun don nka min ye su caman de bɔra a don Falayi o la sa yaasa ka se ka tasibila kɛ olu furew ye a yirala sa ko min ye juma ye n'o kɛra vendredi ye marisi kalo tile 22 san 1991 ko k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin denmisɛnw ni muso minnu binna min ye Musa Tarawele ka fanga waati ka kɛ ni wulikajɔ ye min ye laɲini kɛ ko ka bɛɛ don an ka jamana kɔnɔ Falayi nin bɛɛ kɛra ko min na nin bɛɛ sigira sen kan ko min na minnu yɛrɛ y'o ko sigi k'o baara kɛ k'u ni di olu yɛrɛ nana fanga ta olu ma se ka o ko minɛ ka ɲɛ u m'u miiri su la u m'u miiri ko min y'a to nin kɛnɛ ninnu sera ka sigi an filɛ o gɛlɛya dɔ de kɛnɛ kan nin o la bi anw tɛna kuma caya Falayi n'o tɛ a don Badilabugu kisɛ donna anw yɛrɛ ka so ɲɛgɛn kɔnɔ polisiw bolila ka don an ka du kɔnɔ mɔgɔw nɔfɛ an yɛrɛ terikɛ kelen tora a la n'o ye Mohamed Kamara an si a tun bɛ 4e année na école B la Badilabugu Bamakɔ ya du ka dɔgɔ anw kɔni fanfɛ Badilabugu maa joginnen ma ye du min kɔnɔ maa ma degun sɔrɔ du min kɔnɔ o ka dɔgɔ Musa bin waati la kuma tɛ vendredi noir don sabula musow lajɛra Badilabugu de ka pɔn tigɛ ka na INPS da la kataba 4 ka sɔrɔ ka kɛ Aïssata Sise denmuso kɔnɔma falen Aramatulayi kisɛ y'a sɔrɔ yen o y'a ta ka taa n'a ye Gabriel Touré la o y'a sɔrɔ jɛkulu dɔ sigilen don yen a fɔra ma ko comité de crise olu fana bɛ ka joliw ɲini yɔrɔw la maa joginnenw bɛ se ka furakɛ cogo min Falayi nin don su ma tigɛ dɛ
Balabugu Bamako bɛɛ ɲinɛna suntigɛ kɔni don wa nin don kelen o de ye mɔgɔw ja jɔ ka mɔgɔw ka siga bɔ ko la pewu ko Musa bɛ se ka bin a sɔrɔla nin vendredi don in de fɛ musow ni denmisɛnw de ka wuli ka jɔ don nka minnu y'o kɛlɛ kɛ ɲinɛ kɛra olu kɔ olu bolo kora ka bɔ a bɛɛ la pewu a démocratie tubabukan fɔ n'a ko tɔ bɛɛ kɛra ka anw to tɛgɛrɛ fɔ nin fɛnw na falayi a ko yɛrɛ tɔ nana kɛ mun ye kɛlɛ yɛrɛ bannen Musa binnen kɔfɛ minnu yɛrɛ ye ko in sigi sen kan olu yɛrɛ tila k'u ka dulokikan bɔ ɲɔgɔn kama ya falayi ja anw tun ɲɛna ko min don o tɛ fanga ɲini de kun don jɔyɔrɔ ɲini de kun don bɔ yen k'an sigi o de kun don falayi anw kun tɛ se k'o ye o waati sabula a y'a sɔrɔ miirina min bɛ maaw la o ye yɛlɛma ye Seku Umaru Sisoko ka kuma a waati ko kokajɛ ka kɛ falayi u ye fu nɔgɔlen safinɛ nɔgɔlen k'o ta k'u bɛ kokajɛ kɛ minnu yɛrɛ o waleyaw kɛ bi olu yɛrɛ caman tila ka minɛ o kokajɛ ko kelen in na tuguni falayi démocratie kuma ka ca an k'a lajɛ na Musa Gindo bɛ yen ale ye miirina jigi mun kɛ ka kɛ n'a ye a y'a sɔrɔ ale bɛ 7e année na o tɛ bila ko yɛrɛ falayi san 35 de ye bi ye vendredi noir Bamakokaw caman hakili b'a la maaw tulo b'an na. Kasi ngalin jara de ya foto to Musa Drissa Gindo ne ayem ko kore ya foto na 22 mars 91 a sura ne be ko bamna classe wolomblana akilna jiga adon akera ko galamba malon bulu parce que marfa kungam bora fambe akera juma do fe nana kuma ko vendredi noir o juma ngoro mo chama magin chama bora ko so mo kasira parce que fakalu tun cara mo bora dimsum bora bora o kera 22 mars 91 Gabriel Touré refa jamala katla commission do sigi ko commission de crise ko nu ke sud mana bana moto na to binati jati bo fe ambe la sura woro fara ko mo mun to ala be mo 200 personnes mo ko kenan plan ko o ni to ala o 22 mars katabla 24 mars la ay o suwa ke di yera Gabriel Touré ni ko la ni woro ko bolon ko man ni na kanu lajɛ vendredi noir kɔnɔ o taara ka kɛ koba kɛ ka fɔ ko le collectif de début de fin de régime bon a kɛra régime ka fangabila bɔnen bala mɔgɔ victime caman yera n'an b'a fɔ ma ko des martyrs o senfɛ tuguni faso ye koba caman labɛn min bɛnnen sera domina bɛ kɛ pasibila ye ka taa an ka o banbagatɔw ma ani fanga binni o b'o de yira comme on a que wakati mɔgɔ ɲina wakati min fana bɛ ka hakili lajigi ye y'a fɔ cogo min na an ka pɔn Mali Bamakɔ pɔn fɔlɔfɔlɔ n'an b'a fɔ o ma ko pɔn fɔlɔfɔlɔ o tɔgɔ dara ko pɔn de martyrs minnu binna nin don ka tila ka yɔrɔ sigi tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko carré de martyrs ni suguw nana kɛ yen tuguni ani ka yɔrɔ fana sigi na mɔgɔ monument de martyrs o monument de martyrs fana o labɛnna mɔgɔ min yɛrɛ ye o dessin de kɔ an b'a fɔ o ma ko Ismaël Wade ni o dessin n'o ye bolonabila ko la o monument o peintre k'an b'o wele ko Ousmane Diabaté olu bɛɛ bɛ kɛ hakilina jigi ye famaw bɛ taa ka taa yiriw ni fɛnw bila n'an b'a fɔ o ma ko fleurs pour que ka hakilina jigi kɛ pour que ka kuma jaabi 22 mars nin ye a san 35 ye ɲinan tɛ se ka k'a kɔ parce que ko b'a don Mali histoire kɔnɔ démocratie fana daminɛna o de fɛ fanga min fana donna ka se san 23 ma o fanga fana tile 3 kɔfɛ o fana binna bon bi an b'o ko kɔnɔ ni hakilina jigin ko la foli kɛ ka bila ka taa bɛɛ ma a fanga don fana tuguni tagama bɛ kɛ tagama min man kɛ kalama bɛ marche silencieuse o tagama in bɛ bɔ Gabriel Touré da la ka taa bila carré de martyrs la Ɲare la o fana bɛ kɛ san o san o kasi hakilina jigi wɛrɛ bɛ yen tuguni min fɔ kɔlɔlɔ caman yɛrɛ ko la parce que kɔlɔlɔ kɛra min ye fanga min tun b'an kunna san 23 o fanga o binna o fanga binnen o kɛra min kɛra o ɲɛmɔgɔ ye o kɛra Amadu Tumani Ture ye o y'a sɔrɔ o ye lieutenant colonel ye wa ni nana bɔ fana kɔnɔ k'a lajɛ o san o san tuguni nin fɛn bɛ labɛn ɲɛnajɛw bɛ k'a la n'an b'a fɔ o ma ko cadre de la semaine des martyrs o bɛ kɛ pour que ka kasibaga kɛ ka se banbagatɔ ninnu ma ani u somɔgɔw olu ka jɛkuluba dɔ fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko ADVR o fana b'o kɔnɔ n'u nana ka na o fana lajɛ 22
vendredi noir 91 kɔlɔlɔ fana yɔrɔ nana bɔ a la minnu tun b'an kunna fanga jugu ni Musa Tarawele n'a ka fanga ye olu nana k'u kiiri o kiiri fana nana kɛ o kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma minisiri min bɛ kɛnɛya ani maanifinya tɔbɔtɔli yiriwali kunna n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale taara ɲarilakaw fɛ a fɔra ma ko carré des martyrs maa minnu fatura waleya ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Musa bin kɔnɔna na sa olu su donnen n'o ye yɔrɔ in na bi sɔgɔmada in na min ye Asaba Jalo ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni tora nin ko in na n'olu ye jɛkulu sigi n'o tɔgɔ ye ko ADVR Association pour la défense des victimes de la répression de mars 91 maaw olu ka tɔn ɲɛmɔgɔw fana tun bɛ yen tasibila kɛra yiri feerew dara taama kɔfɛ taama min daminɛna i n'a fɔ Musa Gindo y'a fɔ cogo min na Gabriel Touré rond-point in ka na tɛmɛ fo kana se Ɲarela kaburu dɔ la baara in kɛra ten Asaba Jalo ale yɛrɛ ka sɔrɔ ka kuma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la tasibila ni miiri ni hakililajigi bɛɛ y'a nali la an ka jamana kɔnɔ o ko hukumu o kɔnɔna don an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan. Aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye dugukoloko ye o hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ nin kalo in tile 14 ka na bila tile 21 na kunungo Kayi marabolo la wulikajɔ minnu kɛra k'a daminɛ Yɛlɛmane Sɛgɛla ka taa se Ambidedi ale ni Diboli ma baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye Bamanciwale kɛbaaw dogoyɔrɔ minnu tun b'o yɔrɔw la n'o ye dogoyɔrɔ belebeleba 2 ye Medina Kayikaw fɛ yen Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ senfɛ Bamanciwale kɛbaa maa 40 u y'o de fa o yɔrɔ la Medina Kayikaw fɛ yen Wolomasiri tabaw juguw ka minɛn minnu fana tun bɛ yen an'u ka ɲɛmaaba kelen u y'o fana fa wulikajɔ in senfɛ o senfɛ fana Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw dogoyɔrɔ belebeleba 2 u sera k'o fana filenkolon ci k'o dakolon ci maa 12 o kun minɛnen don u bolo ye n'u kun b'a fɔ ma ko otage a dɔw minɛna kabini septembre kalo tɛmɛnen olu bɛɛ lajɛlen sera ka u yɛrɛ sɔrɔ k'u lasago ka na n'u ye Kayikaw fɛ yen wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔna na o ye colonel major Karim Traoré a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ninnu kɛbaa ninnu ye u tun ye fɛn caman bɔsi a tigiw la u yɛrɛ ka maramafɛnw u ka maramafɛnw ka taa se maaw bololafɛn minnu sonyɛna u la Ndarakiliw la Kayikaw fɛ yen Ɲorokaw fɛ yen drone mun bɛ n'a fɔ ma ko drone kamikaze n'o ye drone ladege ye n'o ye TYT ye ka taa se taji litiri 3,000 ma u y'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maa ninnu bolo Sonefu maaw ka car kelen o tun bɛ u bolo mɔgɔ wɛrɛ fana ka mobili 2 tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo a yirala sa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na lasago ka taa n'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayikaw fɛ yen yaasa Sonefu kari ani mobili 2 tɔ minnu bɛ yen n'olu sɔrɔla nin ko in senfɛ u bɛ se ka di u tigiw ma cogo min na min ye maa minnu tun minɛnen don u bolo n'o ye maa 12 ye olu kɔni bɛ Wolomasiri tabaw ka bolo kan fɔlɔ u bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ ani ka tila ka ɲininkaliw k'u la yan'u ka bila ka t'u ka denbayaw fɛ yen baro kɛlɛtigi ko sa ko Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye général d'armée Asimi ye k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka nin wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na don o don yaasa maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min filɛ nin ye Kayi n'a marabolo la o ɲɔgɔnna de don Mali fan 14
yasa nga jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na bɛn kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka na cogo min na sɛbɛn fasirila mars kalo tile 21 san 2026 yani o cɛ fana wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw olu tun bɔra Gawokaw fɛ yen k'u kunda sa Kidali kan nin kalo in tile 20 n'o bɛnna jumadon ma bamanciwale kɛbaa dɔ tun taara janda olu ɲɛ u bolila ka t'u dogo tumu kɔrɔ sa armée kɔni ka pankuru ye wulikajɔ kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la 10 ɲɔgɔn ko o fatura o ko senfɛ ani k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen halaki baro kɛlɛtigi ko sa ko o wulikajɔ in bɛ cogo min na yen Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'o don armée b'a ka baara la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min ye Kayi bolo ta ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na o ko ɲɛmaya tun b'an bolo sa o colonel major Karim Traoré ye ale ye commandant PCA tactique 7 ye Kayi marabolo la a ye min sɔrɔ k'a fɔ DIRPA maaw ye nanzarakan na an ka jɛ ka o lamɛn. Dans les cercles de Séguéla, notamment dans les localités de Kolomé et Toukouleur et Filigira. Et une base GAT a été démantelée et détruite. Dans cette base-là, les femmes ont pu libérer 12 otages, tous civils, des hommes, et récupérer un car Sonef et une voiture personnelle BMW. Nous remercions vivement la population de Kayi, la population de Nioro, les autorités civiles et administratives. Depuis le début de ces opérations-là, les populations sont restées avec nous. Partout où nos unités ont passé, les populations les ont accueillis avec joie. Alors, nous demandons à cette population-là, pour laquelle nous sommes ici, et cette population constitue le centre de gravité des femmes. C'est une source de puissance pour nous, de laquelle nous tirons notre liberté d'action, notre volonté de combattre. Et si cette population, dans une certaine mesure, est avec nous, alors nous sommes sûrs et certains que nous allons mener toutes nos opérations avec succès. Donc nous les invitons à collaborer, nous les invitons à rester sereines, nous les invitons à comprendre que les femmes sont là pour elles et les femmes se battront nuit et jour dans tous les domaines, dans les airs et sur terre, pour assurer leur sécurité et garantir leur libre circulation. Les GAT seront recherchés et détruits partout où ils se trouveront. Et nous le disons sans risque de nous tromper, que les populations de Kayi et Nioro vivront en paix. Ces populations-là vont circuler librement et leurs biens aussi circuleront librement sur toute l'étendue de la région administrative de Kayi et de Nioro. On a été arrêté au mois de septembre 2025. Hier qu'on a vu l'intervention des secteurs qui nous ont permis de libérer. On ne peut que remercier les forces armées maliennes pour leur intervention. Ayiwa nin tun ye colonel major Karim Traoré ale ka laseli ye min ye bolofara min bɛ wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na Kayikaw fɛ o 7nan o ɲɛmaa de y'ale ye. Karimu yanni nin cɛ sa ale yɛrɛ tun ye Motikaw olu ka dagatigi kun a waati o y'a sɔrɔ Masawule ale fana tun bɛ yen min ye Moti marabolo ni Tumutu marabolo bɛɛ lajɛlen ni Segu o tun bɛ Masawule ka mara kɔnɔna na a waati. Karim Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la fala ye ko min ye kibaruya dɔ sɔrɔla gazi k'a yira ndegedokaw fɛ yen min ye gazi ye sa maa mun yɛrɛ wulila ka se kɛnɛ ka ye Amadu Lasana Konare ale ka ciden no o ye Abel Jara ye a taara sa ko maa minnu tun b'a fɛ ka fɛn de se foraji de se yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min ye foraji senni sen fɛ u taara bɔ nin yɔrɔ in ka yɔrɔ fɔlɔ la u y'a ye k'a fɔ fiɲɛ barika ka bɔ k'u b'a datugu n'u ye fɛn o fɛn kɛ k'a datugu a fanga bɛ bonya u ma min ye o la sa foraji senna ninnu olu ko ko ndegedo degetigiw ma ko kana a ɲɛ da ko kan n'o ye Jango Jara ye. Jango Jara yɛrɛ nana kɛnɛ kan a yɛrɛ ɲɛ y'a ye a fɔra a ye ko wa k'ale a ka dugu kɔnɔ k'u kana tobili kɛ dɛ gazi don n'a ni tasuma ye ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ a cɛ ni barika bɛ bonya dugudenw kɔni se bɔra yen sa ka taa fala kɔnɔnaw de la nka o bɛɛ n'a ta maa ninnu y'a yira k'u k'u farati u ka yɔrɔ ninnu bɔ yen
u ka bɔ yɔrɔ ninnu na u ka duguden wɛrɛ fana bɛ yen o fana ko in bɛɛ lajɛlen kɛra ale fana ɲɛna n'o ye Ntiba commune kɔnɔna Falajɛkaw fɛ yen Ntigɛdo kɔnɔna na Jaraba Jara ale yɛrɛ ko tun bɛ kɔlɔnsina ninnu nɔfɛ a ko fiɲɛ in barika de ka bon min ye fɛn in ye ko gazi don o la sa Amadu Lasana Konare ale ko ale lakɔlɔsili min kɛ nin ko in na kabini Musa Tarawele tile kɔlɔnsenba minnu kɛra Burankɛbugukaw fɛ yen baara minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kun sigira sen kan o de nana wolo nin ko ninnu na bibi na a bɛ n'a fɔ gazi ninnu yɛrɛ b'a fɛ ka bɔ u yɛrɛ ye de o la sa yaasa tasuma kana taa wuli maaw la wele kɔni bilara perefelakaw ma ka wele bila katikaw ma yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa nin ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ de don joona yanni dingɛsennaw ye min fɔ Ntigedokaw fɛ n'a sɔrɔ gazi don walima ni dugujukɔrɔ fɛn wɛrɛ min don n'a bɛ ka poya a yɛrɛ ma tan ni Ala sɔnna a ma sini an na o jaabi jɔnjɔn sɔrɔ Amadu Lasana Konare ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na katikaw olu fɛ yen fala n'an bɔra yen polisiw Sajolakaw fɛ yen olu b'u ka baara la wulikajɔ ni cɛsiri marisikalo tile 16 u y'u tɛgɛ da siganama dɔ kan nin siganama in ni maa tɔw tɛ kelen ye ale kɛlen don k'i bugunatigɛ yɛlɛma pewu bɔlɔlɔ sira fɛ k'o yɛlɛma k'i yɛrɛ kɛ maa ye a tɛ maa min ye n'a ye maa dɔw ye a b'a fɔ olu ɲɛna ko aw tɛ ne dɔn wa kolonɛli karisa ka ciden tɛ ne ye wa ne de bɛ karisa ninnu ka ko ɲɛnabɔ yan koyi fala ye kamalen de tor'o la sa dɔ nana damakasi kɛ juillet kalo tile 25 ko maa dɔ bɛ yen a y'ale ka wari ngaramuti o la sa sɛgɛsɛgɛliw de nana kɛ min ye wolomasiri taba ninnu ye n'o ye polisilakaw ye k'a bɛlɛnbɛlɛn fo ka taa dɔn fo maa min don o la sa o kɛlen k'a dɔn k'a fɔ maa min don u y'a ye a y'a fɔ olu bɛ se ka na kuma ale fɛ cogo di ko ale ye officier de ye olu sous-officier k'olu bɛ se ka na ale minɛ wa u ko k'a ka sɛbɛn bɔ fala ye sɛbɛn bɔra a ye sɛbɛn bɔ o matricule yɛrɛ tɛ armée bɛɛ tɔgɔ min yɛrɛ fɔra u y'o don machine kɔnɔ ye o tɛ sɔrɔsi yɛrɛ sɔrɔsi ta a tɛ sɔrɔsi la a tɛ polisi la a tɛ garde la a tɛ maa si la wa a ka numéro b'a bolo ani foyi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ olu ko sa ko komi a ma ɲɛ nin kɔ a ka tugu olu kɔ fala ye o la kɛnɛ ka ɲi sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye polisiw ka ɲɛmaa min bɛ n'o ye commissaire de police Amadu S Fɔma n'a ka cɛdenw ye olu y'a yira sa Sajolakaw la ko nin maa kofɔlen ko u tɛ se k'a to yen ten fo ka wuli ka jɔ kɛ o de senfɛ sa u taara sɔrɔ mɔbili dɔ kɔnɔ a yɛrɛ bugunatigɛ la sa ko k'ale ye AT si ye san 22 ye a minɛnen kɔfɛ sa marifaw taara y'a bolo min ye téléphone portable kɔni o pibɔgɔden b'a bolo sɛbɛn b'a bolo fala ye a ka bɔ hakili ma carte d'identité sugu bɛɛ b'a bolo wolosɛbɛn sugu bɛɛ b'a bolo wa nina sugu bɛɛ a b'i yɛrɛ k'o fana ye k'a sɔrɔ maa minnu tɔgɔ bɛ sɛbɛn kan olu n'ale yɛrɛ cɛ ka jan maaw t'a lajɛ o la sa tɛgɛ dara cɛ in kan a n'a ka dɔrɔgu minɛn n'a ka minɛn fɛnw ka yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ polisi ni gendarme ni fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ka maaw gosi su ani tile Sajola n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u y'a minɛ sa ka na di finitigilakaw ma finitigilakaw n'o ye polisiw ye fala ye olu fana ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ k'a ban pewu ka taa n'a ye kiiri tigilamaw fɛ yen maa caman ɲininkalen nin ko in na fala ye u ko bi sanubɔyɔrɔ la nin ko damanda de bɛ yen an ye karisa ka mɔgɔw ye karisa de kɛlen don k'a fɔ an ka nin kɛ k'o de ka ca u bɛ trafic d'influence de kɛ ka maaw bugɔ hakili la ka wari ta ka bɔ u kun wa faamaw a ye wuli a k'aw jɔ dɛ n'o tɛ aw tɔgɔ tiɲɛnen don dɛ aw tɔgɔ tiɲɛnen don sanubɔyɔrɔ ninnu na kosɛbɛ nin ko n'a damanda ɲɔgɔnnaw la ala y'a kɛ ninnu sera k'u bolo da nin kan nka ɲɔgɔnna caman de bɛ yen min bɛ faamaw tɔgɔ tiɲɛ su ani tile wulikajɔ ka kɛ mun m'a ye u ka se ka minɛ yaasa dugudenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na polisi directeur nin ye ale ka laɲini ye ka kɛ ni ministre ka kow ye Sajola polisiso maaw n'o ye Fɔma n'a ka maaw ye ko k'u fo sabula olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ Tapa Uri Demba Jalo ni ale Kayi polisi o ɲɛmaaba ye k'u ka fɔ dugudenw ye k'u hakili sigi ni ala n'a kira sɔnna ma wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ senna u ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na Kayi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na polisiw ka ɲɔgɔndan kura bɛ senna tuguni fala ye kunun ko polisi yɛrɛ a kalansoba kɔnɔna na min ye Yusu Kone n'o ye contrôleur général de police polisi directeur ba ale taara sen jɔ ye enveloppe fɔlɔ k'o dayɛlɛ a fɔ masa ko test inter armsia n'o kan ka kɛ école de police kɔnɔna na sous-officiers olu ka se ka ta ka kɛ officiers ye fala ye o baara ɲɔgɔndan de bɛ sen na min ye enveloppe fɔlɔ o dayɛlɛ la test CA in ale nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ dɔ fara dɔnniya kan cogo min jalako bɛ a la kunnamako b'a la kuma tɛ nin waati min na polisiw ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye
a kalan kɛlen no jagoya y'u bolo bi polisi directeur ka fɔ la yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ jɛlenya ni tilenna la maa ɲɛnamaw ka se ka ta o la ale yɛrɛ nana ɲɔgɔnna in kɛnɛ kan ministre o tɔgɔ la o la a y'a ɲini u fɛ sa maa minnu filɛ ɲɔgɔndan na nin ye n'o ye sous-officiers ye u k'u cɛsiri u k'u jija jaabi ɲuman u ko olu di u mago bɛ maa minnu na u ka se ka olu sɔrɔ min ye ko in ye sa a bɛ tali kɛ maaw ka dɔnniya belebelebaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye seko ni dɔnko dɔnniyaw ye an ka maanifinya ni ko minnu bɛ kɛ sigidaw la ani diɲɛ fantan naani fɛ a y'a yir'u la fana k'u k'u cɛsiri yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ contrôleur général de police Youssou Kone a ye lakɔlɔsilikɛlaw wele u ka kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ yaasa jaabi min bɛ sɔrɔ a kana fɔ ko namara yera a la a kana fɔ ko yuruguyurugu yera a la a kana fɔ ko dɔ bilara dɔ nɔ na tɔgɔ yɛlɛma ni fɛn fosi kana y'a la ŋanamu kana ye a ko la k'a b'o ɲini u fɛ wa a dalen n'u la fana k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ten cogo la fo ka taa jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen o sɔrɔ fala ye min ye dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya minnu kɛra Mali kɔnɔ yan sa o la belebelebaw hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka min da maaw tulo kan o ye wulikajɔ ni cɛsiri sunkaloko hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw olu y'u se kɛ dugudenw fana y'u se kɛ basigi ni lafiya hukumu kɔnɔna na sa dugukoloko an bɔra k'o fɔ sisan bamancuwɛle kɛba maa 40 olu fara yelemanikaw olu fɛ yen min ye taji ko fana ye taji nali o fana bɛ senna hali bi a yirala sa k'a fɔ ko taji nali ko yɛrɛ senna ko Mali kɔni ma fɛn fara a ka sɔngɔ kan fɔlɔ drogue ale ni kiribikirifɛnw kɛlɛli la hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen douanelakaw sera k'u bolo da min ye drogue kisɛ 900 ani kɔ kan o min bɛ taa se comprimé 335 ma tramadol n'a ɲɔgɔnnaw u sera ka olu minɛ Lailatul Kadiri o fana ɲɛnɛmana dɔgɔkun in kɔnɔna na o dugusajɛ o fana kɛra baarabila ye baarabila min n'o o fana nana wolo seli ale labɛnni na misikow olu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Lailatul Kadiri yɛrɛ sa ale ni don min bɛnna o ye bolociba don ye boloci min n'o fana sigira sen kan sa yaasa denmisɛnninnakaw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye tajiko kuma ye fana fala ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko tajiko kɔlɔlɔ kɔni bɛ ka wuli dɔɔni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka jamanaden ɲini minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ ka sa ale y'a yira sa k'a fɔ maliden minnu bɛ Dubayi kɔnɔ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ k'u sera k'olu caman ladon an ka jamana kɔnɔ baaraw kɛcogo la min ye conseil de ministre ale ka lajɛ kɛnɛ kan sanubɔyɔrɔ min bɛ Oroscam ale ko ka dɔ fara a ka kɛnɛ kan n'o y'a sɔrɔ ale kun kɛlen don ka taa mètre carré 28 de sɔrɔ sisan a kɛra 64 ka kɛ ni sanu bɔli kura ye nka u bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ fɔlɔ ka ɲɛbila baara kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sanu b'a yɔrɔ la yanni a bɔli ka daminɛ conseil de ministre a ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan fɛɛrɛ min na to sa sɔnɔgɔya min na baara o sigili la an ka jamana kɔnɔ sugubulonw bɛ se ka nɔgɔya cogo min ye baarakɛlaw ye olu fana bɛ se ka baarakɛ bolodaw sigi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na sifinnakaw ni musolakaw minnu b'a fɛ ka baarakɛyɔrɔw dayɛlɛ u yɛrɛ ye ka sɔnɔgɔya don o ko la min ye an ka lasigidenso hukumu kɔnɔna na Qatar ale ni Moscou ka taa fara nanzara jamanaw ka sa baara bɛ kɛ cogo min na o lasigidenso kɔnɔna na o sɛbɛn fana falela minisiri min bɛ yen ni ale bɛ an ka jamana kunnafonidiko kunna ale ni bɔlɔbɔ Charlie ka taa an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛmaba kɔni bɛna don baaraw kɛcogo la bɔlɔlɔko ta na sira fɛ sabula nin waati laban in na jɛrɛ minnu bɛ ka kɛ o ye AES kɔnɔna ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan olu bɛ se ka lakɛnɛya cogo min na ka se ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ a la cogo min na min ye Mali ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko tajiko ta na sira fɛ sɔngɔ yɛlɛma kɔni tɛna ye fɔlɔ jateminɛw bɛ sen na gaz butane fana o fana sɔngɔko fana gouvernement sen kun donnen n'o la cogo min na o y'o fana fɔ min ye sunkalo seli ye o fana kɛra sababu ye sa laya feereli min bɛ kɛ san o san o baaraw ka sigi sabatɛrɛn kɔnɔna na sɔngɔ 3 tun bɛ olu la ye yaasa mɔgɔ bɛ se ka min ye u ka misiw sɔrɔ cogo min na ka taa tɔnɔw kɛ seli ale hukumu kɔnɔna na o seliko hukumu kɔnɔna na fana jamanakuntigi ale ye welewelema dabila maliyɛnw ma k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya ka se ka o sigi sen kan wolomasiri tabaw a ye tasibila kɛ olu ye min ye juraw ye sotarama mobili bolilaw n'o ye chauffeur ye citerne chauffeur parantiw a n'a tigiw bɛɛ lajɛlen ka waleɲuman dɔn kɛ olu fana ye baaraba min bɛ senna u bolo bi nin waati in na sa sogo kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'o ye misi sogo ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dɔ farala sɔngɔ kan juraw y'a yira sa k'a fɔ ko waati in kɔni na kɔni ko degunba min b'u kan bagan yɛrɛ jɔlen sen kan o de sɔngɔ ka ca kosɛbɛ 100 ani 20 ka taa se 100 ani 40 ma fala ye misiden kelen a sɔngɔ y'o ye ko n'i y'o boso k'i bɛn'o di 100 la kilo la i laban i bɛ taa kaso la dɛ walima i ni fulakɛ bɛ kari ɲɔgɔn na fulaw fana ko bagan dumuni de gɛlɛyara wa siraw fana tɛ sɔn nin waati in na n'olu ko k'u bɛna ni misi ye a ko ma nɔgɔn fo fɛɛrɛ ka tigɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a to olu bɛ se cogo min na ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan an y'a fɔ an ka kuma daminɛ na fala ye sibikaw fɛ yen ɲɛnajɛ belebeleba bɛ sen na i y'a jateminɛ sa CIS
ale min fɔlɔ sigira sibikaw fɛ yen baaraw kɔni daminɛna kabini san 2017 nka a ka se ka kurumo kari k'a kɛ yɔrɔ ye sa kalan min kɛ yɔrɔ min na n'o ye bayɛlɛmali kalan ye o kɛra san 2019 o kɛlen kɔfɛ sa npogotigiw bɛ don 88 kalo 6 kalan bɛ k'u kunna bayɛlɛmali ko ta nasira fɛ u y'u to la ka nɔnfɔn bɔ ka kalasa fana fara u boloda la yaasa ka se ka ko sigi sen kan alimangaw ka baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye Claude Cira ye olu yɛrɛ ye donbolo kɛ u ye k'u dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ npogotigi mun bɛ don fala ye fu falaki i siyɔrɔ fu i kalanyɔrɔ fu i bɛ fɛn fɛn kɛ fu hali donfini fu dumuni fu kalo 6 i b'o kɛ kalan na n'i bɔra i bɛ se ka t'i sigi yɛrɛ tɔgɔ la k'i ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ a bɛ tali kɛ sɛnɛko ta nasira la sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min musow bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na min ye CAS ye a nafaba yɛrɛ ye min ye bi a bɛ ka kɛ yiriwali sababu ye togoda la kɛrɛnkɛrɛnnenya kalasa dugu kɔnɔna na bi ji bɛ yen kuran bɛ yen min ye ekɔliso ye ani siraba min bɛ taa bila kalasa yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen dilanna durati terrain o bɛ ka dilan min ye kalanso yɛrɛ fan dɔ ye o baaraw fana bɛ sen na yaasa ka se k'a yira sa k'a fɔ ko baaraba minnu kɛra kalasani sibi kɔnɔna na CAS fɛ npogotigi 200 olu welelen no mars kalo tile 29 kari nata in nka n'o cɛ sa sibiri baro sigi bɛna na kɛ npogotigi kɔrɔw ni kuraw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yen ka hakilina falen-falenw kɛ miirina mun b'u bolo minnu bɛ ka baara kɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min k'o bɛɛ lajɛlen kɛ Claude Cira ale ka yamaruya kɔnɔna na CFA wari miliyari 16 o de bɛ don nin baara in na san o san a ɲɛmaya Mali kɔnɔ yan o ye Sala Babi ye alimanw ka baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye Claude Cira ale de bɛ k'o sigi sen kan o la sa baara min kan ka kɛ sibiri kari nata sibikaw fɛ yen npogotigi 200 de welelen don u ye baara mun kɛ kabini u ye kalan in kɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la fo kana se nin waati ma u bɛna n'u da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ maaw ye o kɔfɛ sa tilelafana dun bɛ sɔrɔ ka sigi sen kan minisiriso min bɛ baara ni baaradege kunna olu maaw welele sibi ni kalasa a maaw bɛɛ lajɛlen welele maa maa bɛ yen n'o bɛ bolola baara hukumu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen welele dɛmɛbaa jɛkulu ko bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna a ma sibiri ni kari nata an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalasakaw fɛ yen yaasa min ye CAS ye ale ka npogotigiw 200 kura min bɔlen filɛ nin ye olu bɛ se ka taa yira maaw la cogo min wa min ye maa kɔrɔ minnu fana ye kalan kɛ u bɛ ka mun kɛ bi fala hali maa minnu kalanna n'o y'a sɔrɔ olu tɛ u ka ko in hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ sɔrɔdasi musow maa minnu bɛ yen n'olu ye tulogɛrɛw ni bobow ka tɔn maaw ye fala ye ale ni muso minnu bɛ yen ni se t'u ye n'u cɛw salen don n'u kalan kɛr'u kunna u bɛɛ lajɛlen de welelen don k'u ka na yaasa ɲɛnajɛ in ka k'u ɲɛna kabi e bɔra e ye mun kɛ faleya musow olu fana b'a la fala ye olu minnu ye kalan kɛ ka taa misi baaraw ni fɛnw kɛ u bɛɛ de welelen don wa bi CAS yɛrɛ kɔnɔ kalasa bolofara la fala ye tulu bɔyɔrɔ bɛ yen tiga tulu dilayɔrɔ bɛ yen lemuruba k'a bayɛlɛma bɛ yen min ye ntomi dilalen bɛ yen ka taa se ba nɔnɔ ma ba yɛrɛ ka ba ladon k'a tulɔ k'a dilan k'a ɲɛ misi bɛ ten saga bɛ ten min ye kamanafɛnw bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ bɛ kɛ sibi maaw bɛ se ka t'u ɲɛ da o fana kan kɛnɛ in kan ye min ye sibiri ale ni kari nata an na ɲɔgɔn sɔrɔ ye yaasa an ka kuma kuncɛ fala ye an bɛ taa nin waati in na Sikasokaw fɛ yen minisiri min bɛ diinɛ ni bato ani an ka kɔkɔrɔ ladonni kama fala ye k'a bɛ foli ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a bɛ Noël Bernard Kulibali ma ale min sugandira kerecɛnnakaw fɛ Joseph min bɛ Sikaso ka kɛ o évêque ye a ko a ka tali ni danaya min dara a kan ko b'a yira sa k'a fɔ ko maa don kerecɛn katolikiw ka bolo diinɛ ni danaya ni basigi ni majigi min bɛ a la a bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ ko nin ye danayaba ye danaya min kan ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ don diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ko sa k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin abe kura ma baaraw taabolo la a kan a ka se k'a kɛ ka ɲɛ ko wa k'a bɛ dugawu k'a ye ko ala k'a dɛmɛ a ka baara kɛcogo ɲuman na an y'a fɔ sa farikolo ɲɛnajɛ la fala ye an sera nka an ma qualifié Stade Malien taali la Mamelo ye 3 kan na segili la an ye 2 k'u la donc 1 o b'an ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ taa tulon tɔ la n'o ye demi-finale ye anw bɛ dan nin yɔrɔ in na yan Stade k'u fo sabula Mali kun tɔn famana ka se nin jɔyɔrɔ in na nin compétition ninnu na nka bɛɛ bɛ taa labɛn de bolo dɛ fala ye an ni tɔn fɛn fɛn filɛ ɲɔgɔn na nin ye nin tɔn bɛɛ ka girin n'anw ye n'i y'u ka musakaw ta k'u ka joueurs ta k'u la an yɛrɛ ni minnu bɛ ka jouer Brésilien yɛrɛ b'olu ka équipe la donc an k'an labɛn an k'an ka farikolo ɲɛnajɛ sigi sen ɲɛnama kan an ka maa ɲɛnamaw bila u k'a ko ɲɛnabɔ yaasa denmisɛnw yɛrɛ fɔlɔ olu ka tɔnɔ dun an yɛrɛ fɛ yan yan'u ka taa tɔnɔ tɔ dun diɲɛ fan wɛrɛw fɛ wulada in na taa an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman na a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 9 ni ala na kira sɔnna ma ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa,